Malikono ani maliko kan ka fo ka wala nyuma do ka sanani ni tumenye madama munu sige meka nyima da shi fate veja kan so fe kerengena nyama so maduno jemu kan kan bawo malikono ani maliko kan atefo amunu ko on te sege ka o fo sana wati be ka sanani au ka denatale ka da onka wala ka fo biya alamsa yi fere kle muwa ani woro do samba fla ani muwa ni woro kasanani e dokin ke nana ye jemka nasara fe lala kuyati eni sogoma se rasira kon bashitila samaira sanugo kon bashitila alhamdulillah bashitula ala kana basitila amina rabbi samaira ya fo chugumina ame dali masafu ka barkada kasolan kuntigika ala kana fana barkada amina rabbi no ubora ame lame ba jekuli fo maliko no maliko sanga kon nana fempe biga jabaran so maliko no ode shirif la tv amba fo ko bisimlo ka jamuka malike ne kan ode sogoma dulu chando lala kuyati wala mawele ne bambulu bonya be mande bonya masini be dunani jatiga o de be en fait wala ina manya aw ye ngarawi on ni kura fola segi ma e ga mawele bismillah sana nga do jemi kan kono samara te basi anga bido mawele le hakila le te dunani kene en konna na do mun temenu na ana mara da kun na fama o kan ya o bi fana ye wele bla ma barka da ka kuma bilibili bambulu bi ka da mali on kulu ka mi se ka fu bulu na fay o strategie ta mi foli di Dauda Jarama Dauda imi sokoma amba ni sokoma kon basitila alhamdulillah ijara amba fa yi bismillah shirif la plateau sanfé kere ni ala sokoma do no jëm kanka alhamdulillah rabbil alamin amba ala fuka ala barkada ala mi bi dugu manja ankena manyana wati dante non ko fe kana nyon soro ni plateau sanoma sanfé tuguni amba ala fola ka ala barkada ijara ka awira fo samaira ni lala ka fo ko chesiri la sangani wati bela jelena ijara wa nyatala bara no bela jelena inshallah Dauda ire mun barake bai Dauda ire dibola di dibola mais Dauda ga dibo bara ani bara dibola chaman tate keleni donc Dauda e dibola mi nembe moko la kala dibara la a yɛrɛ bɛ ŋunu da a bɛ tila ka bamayɛlɛmali kɛ fana di la ayiwa a bɛ di bamayɛlɛma a b'a kɛ safinɛw ye a b'a kɛ pomadiw ye ayiwa a b'a kɛ fɛn caman ye ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna awɔ an da na se baara tɔw ma jɛmukan kɔnɔ Lala Kuyate ni ɲɛna kosɛbɛ an bɛ taa technicien fan fɛ jɛmukan in minnu u tɛ san sɔrɔ juruko maa minnu kɛ mɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ma surtout Nouveau Soleil maaw don ka se n'u ka produit ye an bɛ minnu salo kɛ ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kokura ni Ala sɔnna o tɛ baasi ye amana e ga ni de abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni bɛɛ ni nɛnɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père mi ka te mais ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye
Lala Kuyate. Samaila. Ni chen. Dugubla o de kopsha la dawu. Mo dono de bedile ko bifo. O sera tigala ni enquête e ka fugurbo de badala. Jemgan to ana ansi tele afa. Na la sona Samaila. Opinion o be so ngacha o. O ka chawu la doni. Ola. Clip du jour. Kosebe. Umar Traoré. Umar Traoré. Ali be bambulu so ma dayna. O sungalo. Awo. Ote. Ame doni nyema dawla. Odo. Ka soro ka signala. O bebe. Na la sona. Silameo Sarami baunye asara damado Sungalo manase Silameo Sarami baunye asara damado Sungalo manase Silameo Alai Sarami baunye asara damado Sungalo manase Silameo Sarami baunye asara damado Malema horondeu Malema Silameo Ene balema mumino Nena nasi jokonela Kana sungalo mangutu fola jamae Ala kira akuma fo Bubakare akuma fo Olugo sara mi baunye asarata madon Sungalo manase Silame Sara mi baunye asarata madon Siki mi solo Silame Amu mishi yana jukuke Amin bekli koro barala Wala isara mi baunye asarata madon Sungalo manase Silame Sara mi baunye asarata madon Ina ubi barala Silame Kana kenye unetike Kana ke damere bouye Wala isara mi bae abe sarachi de Sungalo manase Silame Sara mi baunye asarata madon Mogo ya kumafo Silame Aitara ya kumafo Madani tenge ya kumafo Alebo sara mi baunye asarata madonde Bade Silame Ngara mogo ya kumafo Ali ufoma ya faunye Alebo sara mi baunye asarata madonde Asanu ya fo Asanu ya fo Sidiki kamara ya fo Ngunu ngo sara mi baunye asarata madonde Sungalo manase Silame Sara mi baunye asarata madonde Wajulu jamayo Silame Wajulu jamayo Midine la singe Wala isara mi baunye asarata madonde Nabi wajuluke Kana keni wasojukuye Kana keni yerechira ye Wala ni abeko ye Barugo sara mimbi abi sarachina Sungalo manase Silame Sara mi baunye asarada madon Sobao ya faunye Jili umu ya faunye Asetu kone ya faunye Olugo sara mi baunye asarada madon Sungalo manase Silame Sara mi baunye asarada madon Sobao ya faunye Ajaratu ya faunye Suko muso ya faunye Alebo sara mi baunye asarada madon Sungalo manase Silame Sara mi baunye asarada madon Sikiri dalalo Silame Sikiri dalalo Amumi kira la fasada Amumi kira katanuke Kanake moko la nyini Kanake koromatike ye Ni abeko ye Wala ye sara mimbi abi sarachi Sungalo manase Silame Sara mi baunye asarada madon Silame Wala ye minu sobanana Adoko bana ye alataye Wala ye sara mi baunye asarada madon Niwo sara mi baunye Silame Politiki sendanena Titigi sendanena Mori jugo sendanena Wala isara mbowe jahande medo Sungalo manase Silame Sara
ni tiɲɛ ni sunkalo jɔra ka ban olu ka jɔyɔrɔ de bɛ bonya an delila k'a fɔ jɛmukanw tɛmɛnenw na madama ni a tagala gabuguda fan fɛ nasɔngɔ ɲininaw n bɛ min fɔ i ye ni a sunkalo kalo jɔra senɔ de bɛ caya fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka tibitaba gada la ni gadomuso fana tɛ yen ka se k'a fara fara ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn dafa de a dɔw la an ma nɔgɔn dɛ o ye tiɲɛ ye gadomuso fana bɛ fo kɛnɛ kan an bɛ ɲɔgɔn dafa de tiɲɛ don o la an b'a fɔ ala ka tibitaba ala ka a nɔgɔya n ye ala ka gɛrɛsɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ala ka musako nɔgɔya ala kana an fɔ an baraji kɔ n'o kɛra bi ye alamisa ye n'o o sera ka ban rubrique musoya tɛ mɔnɛ ye ka sanga ni madame Mariko Sefɛtu Sidibe ale ka wulikajɔw ye an bɛ deli ka don an ka muso cɛsirilenw kan ka se ka u lakodɔn jango diɲɛma k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Safi yɛrɛ a kun taa bɛ Itali wa a kun taa bɛ Itali baasi tɛ a fana kun bɛ muso cɛsirilen Itali wa o tuma ni baasi tɛ a nana ayiwa Safi ni sɔgɔma ko ni baasi tɛ la denbaya don alhamdulillah e Mariko e Sidibe a kun tɛ tile fila ye dɛ o tuma sunɔgɔ de ye tunu waati baasi tɛ e kun taa Samara ko k'i b'u tunu kun de fɛ ayi dilan a ka ɲi ta ko ka ca e kun kɛra Itali o kun kɛra Sikaso de Samara ko ka ca o don maa k'a fɛ ko bɛ ka maaya kɛ wa wa n panna a kunna Samara Sanogo an bɛ foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli se an ka invité yɛrɛ ma ka f'u ye k'u k'u bisimila an ka rubrique kan n'o ye musoya tɛ mɔnɛ ye ka segin ka f'u ye k'a kɛra fama ye ko mais a ma kɛ ne ɲinɛ an bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw fana na muso ka ca muso cɛsirilen de man ca Kuyate i m'a ye o hokumu kɔnɔ k'a fɔ an filɛbagaw ye ko an ka bi muso cɛsirilen ale tɛ dɔwɛrɛ ye madame Hayidara Umuso madame Hayidara Umuso wagati n'a gɛlɛya kama an y'a sɛgɛrɛ nka a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Joroba donc ko caman bɛ yen aw yɛrɛ bɛ ko caman kalama aw kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ Joro taga ni fɛn ninnu a ma nɔgɔn dɔɔnin donc an sera ka madame Hayidara masala Segu ville kɔnɔ mais an ma se ka se a ka foro la jani image ka tɛmɛ n'o ye interview ye an bɛ a fɔ an lajɛbagaw ye don n'a nataw la an bɛna wulikajɔ dɔ boloda ka se madame Hayidara a ka foro la halisa kumakan ninnu kɔfɛ a ka baarakɛlaw ye min ye k'o daminɛ an sera ka kumakan mun sɔrɔ a da an ka jɛ an k'olu lajɛ n'Ala sɔnna aw bisimila an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ madame Hayidara Umuso ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Mani sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Joro ma mun bɛ Segu kɛrɛfɛ cikɛla don min ka baara bɛnnen bɛ maloko ma bon n ye dɔɔnin kɛ après le BT1 BT2 j'ai fait ISICA comptabilité en ISICA donc maintenant je suis mariée n ye den 5 ala y'o don garisɛgɛ la awɔ yɔrɔ maliyɛn kɔni n'a fɔra ko malo kɔni maliyɛn ye malo dɔn ne yɛrɛ filɛ en tant que Mani ne ma malo dun tilegan fɛ n tɛ lafiya parce que ni delila diɲɛ fɛn fɛn na ni m'o dun tɛ lafiya donc n nana sigi o kɔnɔ n ka bɛn yɔrɔ la yɔrɔ min fana malo baara bɛ kɛ yen nɔ donc n y'a ɲini k'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na pour que n ka se ka lafiya kɔnɔna na n y'a daminɛ ni hectare 1 de hectare 1 donc o hectare 1 comme n nana donc o hectare 1 donc a ye mun di yan a ye nafa donc non seulement a ye nafa k'a fɔ ko n y'a feere o tɛ hectare 1 y'a daminɛ fɔlɔ hectare 1 y'a daminɛ ka a ci n somɔgɔw ma pour que k'a dɔn n nana dugu dɔ la malo bɛ ka baara in k'a yir'u la k'a fɔ malo a baara ka fisa donc n bɛna a ci n somɔgɔw pour que k'a dɔn ko fana bɛ fɛn dɔ la quoi donc hectare 1 donc a malo diyara mɔgɔw ye a diyara n parents ye bɛɛ bɛ ka commentaire k'a la tiɲɛ na Mani ye malo min bila ka na malo ka di yan malo ka di ne ko est-ce que ne tɛ nin ko in lajɛ ko ɲɛnama jɔlen na donc ne bɛ dugu min na village ka ca an kɛrɛfɛ mais an bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na a bɛɛ tun ye ɲɔforo ye donc j'ai fait des estimations k'a fɔ est-ce que an bɛ bada de la juste ni ye système de pompage sigi ka ninnu bɛɛ kɛ malo ye o t'an nafa donc paysan ninnu sera an ma an ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ n ye coopérative créé bi an bɛ yɔrɔ min na an ye mɔgɔ 212 de musow b'a la denmisɛnninw b'a la cɛw b'a la mais muso de ka ca ni cɛw ye parce que muso de bɛ baara kolomayɔrɔ kɛ an ka foro ninnu kɔnɔ baara bɛɛ n'a gɛlɛya ka daminɛ Mani ka baara daminɛ ma ka se bi ma a ye gɛlɛya mun sɔrɔ a da bɛ n'o dɔw fana na k'o fɔ an ɲɛna donc baara o baara i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la parce que n'i taga yɔrɔ la i ye muso ye
bon an yɛrɛ ka Mali yɛrɛ kɔnɔna na muso ye kɔfɛmɔgɔ ye mais u bɛ cɛw de bila ɲɛfɛ ni muso nana fɛn dɔ kɛ a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ dɔɔni donc n y'o gɛlɛya sɔrɔ parce que muso ka kuma tɛ lamɛn en premier temps mais n'u nana ye k'a fɔ muso yɛrɛ baara ka d'a ye donc i ka kuma bɛ lamɛn n y'o degun sɔrɔ degun filanan ye jumɛn ye financement ko yɔrɔ n'i bɛ nin baara in kɛ ni fɛn ɲɛnama t'i bolo a ma nɔgɔn mais an bɛ n to o yɔrɔnin na ka foli kɛ ɲɛsigiso ye ɲɛsigiso de b'anw ka zone kɔnɔ ɲɛsigiso y'an dɛmɛ o ka fɔ a k'an dɛmɛ a y'an ka coopérative dɛmɛ Mani baarakɛɲɔgɔnw o fana y'a jira k'a fɔ ko Mani ye mɔgɔ ye min cɛsirilen don kosɛbɛ wa maa bolola bilalen don a ye juru 2 di ne ma ne kɔni y'a baara kɛ a y'a fɛn bɛɛ kɛ k'a di ne ma bon ne ye bɔrɛ 30 de sɔrɔ cɛ yɛrɛ vraiment n b'a fo kosɛbɛ yɛrɛ de hɔrɔn yɛrɛ de don bon i mugu mana jɔ a la waati o waati problème o problème na a b'a bɛɛ dilan i ye baarakɛla de koyi wa ne ni n ɲɔgɔnna caman a ye mobiliw bɛɛ san ka di ne ma bon sisan a bɛ ka ne ka baara yɔrɔ fana dilan 100% a bɛ ka ne dɛmɛ yɛrɛ de tiɲɛ na ne b'a fo k'a barikada Mani ye cɛlasigi muso ye Madame Haidara a ka cɛlasigi baaraw ani maloforo baaraw entreprise baara a bɛ se ka a jongler cogo min na a da sera o fana ma k'o fɔ an ɲɛna bon o yɔrɔ la n bɛ n cɛ n'a somɔgɔw fo ne cɛ kun ma sɔn nin tɛ kɛ quoi a sɔnna a ma gɛlɛya n bolo en même temps n bɛ n ka baara kɛ a yɛrɛ bɛ n dɛmɛ parce que lui-même il est gestionnaire a bɛ n dɛmɛ n ka jatew cogoya la donc a bɛ n dɛmɛ baara in kɔnɔ n'ale tun ma ne dɛmɛ baara in ti ɲɛ en même temps n bɛ n ka kow de jateminɛ i kan ka bɔ foro la nin heure la i kan ka baara kɛ nin heure la donc n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ ko o ko la i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la ka ko kɛ ka ɲinɛ ko dɔ kɔ o de man ɲi quoi. Ni ladilikan walima kumakan bɛ Mani bolo ka ɲɛsin Mali kɔnɔ ani diɲɛ musow ma o de ye ne bɛ se ka welewelekan min kɛ musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ muso i mana kɛ muso ye a bɛ f'u ma de i kan k'i cɛsiri muso ye diɲɛ ko bɛɛ ye hali ka da den wolo ma muso ye ko bɛɛ ye k'a fɔ ko n ye muso ye n bɛ n sigi cɛ de b'a kɛ ka di ne ma non non moi je suis pas d'accord moi je veux être indépendante dans la vie musoya tɛ mɔnɛ ye musoya tɛ mɔnɛ ye dɛ musoya mɔnɛ non a n'o cɛ ka jan musoya tɛ mɔnɛ ye a n'o cɛ ka jan Madame Haidara umuso a y'a fɔ ten ni bɛɛ lajɛlen ko ma ko Mani a ma kɔkɔrɔ don ka tigɛrɛ fɔ Madame Haidara ye a ye kumakan minnu fɔ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye muso dusukolotigi dɔ ye muso min ma musoya kɛ musɔrɔsiri ye k'a sigi k'a fɔ n bɛ n tigɛ fila da n sen kan ka n jigi kɛ n furucɛta ye walima n bɛ n jigi kɛ n balimaw ye y'a ye k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ Safi min yɛrɛ ye baara kɛ a y'a jira k'a fɔ ko foroba de b'a bolo a bɛ sɛnɛ kɛ kabi k'a daminɛ hectare 1 bi fɔ hectare caman i b'a ye k'a fɔ o ye maa ye maa min kan ka a ka sɛbɛnw kan ka dɔn ye jango jɛma k'a ye Safiyatu Mariku Samayira Sanogo baara ɲɛna ka fara foro ninnu kan coopérative de bɛ Madame Haidara bolo muso jɛkulu caman ani n'u bɛ baara kɛ muso caman de bɛ Madame Haidara ye mun bɔ sokɔnɔ sigi la ka fara sifinnakaw kan musoya tɛ mɔnɛ ye oui lala mais min mɔnɛ bɛ ne la bi o ye Madame Haidara ka foro ma se ka jira an lajɛbagaw la n'Ala sɔnna don n'a nataw la i y'a fɔ cogo min awɔ an bɛna occasion sɔrɔ a layidu k'a f'u ɲɛna ko Madame Haidara ka foro awɔ a bɛna yira a bɛ baara la ka foro kɔnɔ a ka wulikajɔ ni cɛsiri ni Ala sɔnna ma a image bɛ na Samayira i bɛ jagɛlɛya mugu dɔɔni ɲini ka ja an bɛ taa ka foro la an bɛ taa joro ayi Samayira ye sɛnɛfɔ de ye an bɛ taa joro sɛnɛfɔw bɛ taa joro foyi t'u sɔrɔ a bɛɛ ka ɲi an ka se joro dɔrɔn sirakuru t'i bolo sira e tɛ sira parce que sirakuru t'i bolo Samayira i taa cogo fila ko nin b'a la dibila bɛ n bolo n b'o d'e ma ni ma sira walima an na sira kurunin k'o jɔ an bɛ sira min ka sira kɛ di ka sira kuru yan sisan dɔrɔn ka taa o fili joro a bɛɛ ka ɲi a banna an ka se joro dɔrɔn n'Ala sera kuma min fɔra ka kuma sigi image sanfɛ ka yira mɔgɔw la ko k'a fɔ ko dɔnbaga don an y'a ta k'a bɔ ka kuma o tɛ an k'a yira mɔgɔw la ka baara kelen yɛrɛ ka tabiya k'o de yira an lajɛbagaw la ka foli ni tanuni kɛ aw yɛrɛ ye ani an lajɛbagaw halisa n bɛ yafa deli k'u fɛ ko a kɛra ni fama ye a ma kɛ ni ɲinɛ ye n'Ala sɔnna ma an b'a fɔ ko min kun b'an bolo bi musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kɔnɔ Samayira Dɔgɔ Jara sani Safi ka bɔ yɔrɔ muso minnu bɛ nin baara in na dakuru in daminɛ i bɛ se ka mun fɔ a ka cɛsiriw kan ok hali bi n bɛ
n yɛrɛ balimamuso fo k'a waleɲuman dɔn parce que yɔrɔ nin baara ninnu filɛ nin a mago bɛ cɛsiri la a mago bɛ galabu la musoya tɛ mɔnɛ ye ko musolankolon de bɛ musoya kɛ mɔnɛ ye effectivement kuma in ye tiɲɛ kɔrɔ don wa kuma kɔrɔ don ni i ye musoya bila musoya minɛn kɔnɔ i b'a ye foyi tɛ se k'a kɛ mais ni musoya bɔ musoya minɛn kɔnɔ k'a bila cɛya minɛn kɔnɔ i b'a ye i bɛ dɛsɛ ko caman na donc an kɔni bɛ min fɔ an balimamusow ye a n'an baw ye u bɛ fɛn o fɛn na u ka to musoya minɛn kɔnɔ insha Allah tant que u b'o kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma u cɛsirilen don o fɛ u bɛ se fɛn bɛɛ la donc n bɛ n yɛrɛ balimamuso fo kosɛbɛ ko Samayira k'a ka dibila in to yen ne bɛna DJ in kɛ ka n balimamuso couvert fo ka taa jɔ côté bɛɛ lajɛlen ayi DJ o ko fɔ a ma n ko ayi o dɔn cɛw ni ti n'o tɛ tigɛ to segin na kuma kuncɛ kɔrɔ fɔ la ka ɲɛsin Safi ma kosɛbɛ ayiwa Safi i yɛrɛ bɔra ka ja ye sisan an lamɛnbaga bɛɛ y'a ye an b'i yɛrɛ fo k'i barika da ni yɛrɛ fana tɛ taa cɛsiri kɔ ka wuli ka bɔ Bamakɔ yan fo Segu ni cɛsiri t'i yɛrɛ la o tɛ se ka kɛ an ye élément fana ɲana commentaire ba t'a la bi bɛɛ lajɛlen a ye donc an bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw sɛmɛ i la yaasa ka se ka kuma di Dawuda Jara ma Lala Kuyate an bɛ deli ka fɔ an lajɛbagaw ye cogo min na ni maa min bɛ fɛ ka tɛmɛ kɛnɛ in kan n'o ye musoya tɛ mɔnɛ ka kɛ an ka muso cɛsirilenw ye maaw k'i ye k'i kɛ ɲamadafɛn ye i bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira min na walima ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka rubrique in fana sponsoriser a bɛ se ka kɛ muso jɛkulu bɛ yen walima muso leader ba dɔ bɛ yen a bɛ fɛ ka a jɔ associé an ka rubrique in na i bɛ se k'an contacter nɛgɛjuru sira min na 77 54 67 81 Seraka 77 54 67 81 Bishegi Seraka Safi Bishegi joli 77 54 67 81 ni y'o nɛgɛjuru sira kɔngɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra sponsor ye o a kɛra i bɛ fɛ ka tɛmɛ rubrique in sanfɛ o baara kan ka kɛ cogo min na an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna baara kɛcogo ɲuman na ni ma fili ne ye nɛgɛjuru sira ye nɛgɛjuru sira a ɲana 77 54 67 81 i b'a fɛ ka tɛmɛ jɛmukan in la walima i b'a fɛ ka sponsoriser i bɛ nɛgɛjuru sira in kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma kibaruya min b'a y'a la n'a de tulo kan madame Mariko Sefɛtu Sidibe k'i fo k'i waleɲuman dɔn e ka cɛsiri la ani e yɛrɛ ka timinadiya la walasa ka se ka don wula kɔnɔ ka an baw minnu cɛsiri bɛ k'o ɲini k'o yira diɲɛ maa la an bɛna trophée dɔ di e yɛrɛ ma n'Ala sɔnna a ma a ka di olu yɛrɛ ka don an ka nɛgɛjuru la minnu yelen tɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ muso cɛsirilen ka ca n'i kira kofɛla ninnu na baden de bɛ yen baasi tɛ Safi photo kuma ba hakili b'a tɔ dafa il faut k'i waleɲuman dɔn wula an bɛ sira di Safi ma ka se ka ni te Zara o filanan an b'o suuru ka sɔrɔ ka na an ka maa wele ma a tɛ sun est-ce que an ko k'an b'a suuru kuma an b'a suuru ka da kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye le min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye n'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye
Lala Kuyate ali bi jemuka akarafa juro abambulu ama ala kasira ni ka mono na manya ka fo Safiatou Sidibe ama fo ka wali nyimando anya blasira sisa ana korofo sigi anga ma welemo Lala Kuyate Dauda Jara ya fo chomina ma kurate jemuga inga abe delicate meya je follow ke mauye janko famia bisi soro o fe o ka barake chwono e diboy ola bi Dauda ayi wele jabu kokora di koni na manya ka fo na adumandi bawo angeme ka dawo ko lu shwa ko lata antuna doni neno no ta anguna memi ngoni fuyi no ngoro ne dawa o kuma ngake mandinga ya kasani watna chogoi jango suma tike ana to ni suntike ana nyon soro dada jara ini so ko kura namba ani so ko samaira ajaranji lala toujours ambe do kene kono odu ambe fuli krokro ya ka lame bago fu malikuna ani malikoka mais on profite et bon mon tête sans sur le jour akadie ka foli la se nyere boyrola no ye bundo yi segu marala me bundo ka be foli rola ajaro sala du fi mu be foli rola ka fo bi ameni plateau blebelinka plateau mi sigira telesomi sigira malion ka malion nganyata ka malion korota ka amo au plateau sanmane ka donc vraiment awnici awka barajumana inshallah Dauda Jara di barakela yi Lala Kuyate bamno ba fo ko ni ko ni ko kiteje diko ki bije ndide on ka kini de o te che ate tawo la Dauda Jara bi ka dibo chukudi wala ma baran tabulu bi chukudi bulu samayira di bebo to mina ne bulu o de munun de bulu amba fo mako riche kenyan Camara est témoin parce qu'il allait déplacer la catafon foro la foro flabe nga kirina foro aninga bangine da foro Camara ye nimbela jele tama nofe wala saka seka jauta mando o jaire do adutoka teme ayo Sheriff la TV ayo jabarani sanfo o munu ba ambulu dido mbe dida kono riche kenya na gleno na yiride ambe finu de do na ma fulu mako combinaison en fumoir de bekambulu no yishi barani na me moñon de norabla dibo moñon shishi barani na no de norabla o kunye jumeyi parce que ni to tasuma la ni moñon do to dibo la tasuma se ka kungo mena ibulu bon alors que dibo ere mununda ere kera wala saka kungo la kanadi wala sa ay wadiru minum be no ni olu be faka sa olu ka shila kuno parce que dido nyolu acteur badi donc shishi barani nana ka kungo la kana ka dido la kana parce que ale bi shishi meke dido ka ba to dido tessa ubi nyana mini doni ou baga fa e dita no yala ka soro dido massa donc tasuma fana te kungo mele donc di go to e ambulo na yeso anya boka na yeso amena bishi ni pressier ka soro ka do ni bidon nun ko donc o de bare ni ka bishi ka sense kanya bara mi meke di la ambulo oyoyi voilà si ça na la kwati e ni formera ma fo da nyini ngamina o de abi ka dibo yoro jumena Bamako yawa di be bo Bamako dafelaw la an ka foro min be kirina ni Bamako cɛ kilo 50 ɲɔgɔnna Baginda ni Bamako cɛ kilo 30 ɲɔgɔnna bon o dɔrɔn tɛ ne ka foro ye ne ye mɔgɔ caman ba de be ne be minnu installer me minnu na minnu san ne bolo ne be minnu feere di barakɛminɛn bɛɛ moderne a bɛɛ bɛ ne bolo a bɛɛ bɛ feere ne ka boutique la Maɲamago wɛrɛ da la donc an b'o mɔgɔ minnu installé o baara in na o mɔgɔ ninnu fana ka foro bɛɛ Bamakɔ dafɛlaw bɛɛ la on n'olu fana caman ba de bɛ baara kɛ ni diba wagati sera dɔw bɛ u ka di ka ca u ma olu yɛrɛ laban bɛ tila k'a feere an ma tuguni donc o b'a yira k'a fɔ wagati de bɛ dibɔ la wagati de b'a la an bɛna don dibɔ wagati de kɔnɔ sisan n'o ye k'a daminɛ avril ka taa bila mai juin la mais dɔw b'a daminɛ depuis mars la mais mars la o b'a sɔrɔ di ma kɔkɔ ka ɲa kosɛbɛ an b'an profiter ka conseil di an balima minnu bɛ togodaw la n'u ɲɛ b'an na nin waati la u k'a dɔn k'a fɔ ko wagatiw bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ fɔlɔ an tun bɛ di bɔ k'a daminɛ mars la
ka taga avril mai juin na mais sisan an b'a f'u ye ko k'u ka u jɔ ka avril kɔnɔ fo ka se 15 avril ɲɔgɔnna ma o la o b'a sɔrɔ di kɔkɔra ka ɲa i b'a ye n'i donna sugu kɔnɔ i bɛ di caman sɔrɔ u ji ka jan o bɛ sɔrɔ di bɔ joona de fɛ n'i kɔnna ka di bɔ k'a sɔrɔ a bɔ wagati ma se o b'a sɔrɔ a di ji ka jan donc an bɛ min ɲini an balimaw fɛ minnu bɛ togodaw la u ka o waati ninnu u ka a labato o bɛ na ni an mago bɛ di qualité ɲuman min na o bɛ na ni o sɔrɔli an bolo an ka sugu kɔnɔ. Lara Kuyate nin fɔ mun na ale bɛ di bɔ cogo min na ani di bɔ waati ani di bɛ bɔ a fɛ yɔrɔ minnu na a y'o fana fɔ sisan o la ma fara ɲininkali min kɛ Dawuda Jara la o de ye k'a fɔ di yɛrɛ bɛ se ka balimakɛ minnu ye Dawuda Jara fɛ. Sabayira an bɛ Ala fo k'Ala barikada dɔnni ka di fɔlɔ fɛn caman tun bɛ yen min bɛ fili di la mais bi alhamdulilayi fɛn filita tɛ di la anw bolo bilen di nɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ di ɲaga n'an b'a fɔ o ma ko kɛɲɛ o bɔlen fana kɔ a la ani pollen ani gelée royale nin bɛɛ lajɛlen de ye fɛn ye fɛn minnu bɛ bamayɛlɛma an bolo ayiwa k'o kɛ mɔgɔw mago ɲɛnaw ye k'o kɛ furaw ye fura minnu ni o kɛnɛya yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka s'a dan na a la belebeleba yɛrɛ ye min ye bi an bɛ min bayɛlɛma kosɛbɛ o ye di ani likaɲa de ye an b'o kɛ an bɛ li kɛ safunɛ ye safunɛ min bɛ kɛ ka mɔgɔ ko k'i jɛ o kɔrɔ kɔni di yɛrɛ dundala bɛ cogo min na jango kɛlen ye safunɛ ye o kɔni o bɛ utilité camanba de fɔ an yɛrɛ se ka an da don min bɛɛ lajɛlen la parce que a dɔw bɛ n'i y'a fɔ a bɛna kɛ i b'a fɔ ko mankutu de mais ani mankutu cɛ ka jan yɛrɛ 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 hakika de don parce que di ye naturel di ye naturel ye kosɛbɛ parce que yɔrɔ ko di filɛ nin maa o maa bɛ di dɔn k'a bɔcogo dɔn k'a kɔrɔ dɔn i b'a ye di bɛ se ka fɛn camanba de kɛ mais ni Ala sɔnna ma an bɛna an da don di mankutu dɔw la dɔɔni taalen ɲɛfɛ an bɛ di kɛ pomadi fana ye taalen ɲɛfɛ an bɛna kɛ siraji an bɛna kɛ bougie ye hali sinko min bɛ ɲimi nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa basé likaɲa de ye mais u bɛna ta anw bolo yan ka taa bamayɛlɛma o baara ka tila ka n'a di an ma a bɛna fɔ an ka kɔɔri ko i y'a ye kɔɔri bɛna ta an bolo yan 40 ka taa a bamayɛlɛma ka n'a feere an ma yan a garamu ni kelenni u bɛna kilo ta 40 ou bien 50 ka taa garamu ni dɔ garamu 1000 o de bɛ bɔ kilo la ka n'o garamu ni feere an ma yan 120 o tuma na anw bolo anw fɛn minnu b'an bolo fɛn nafamaw de don mais fɔ an yɛrɛ ka u fɛnw dɔn n'an y'u dɔn k'u nafa dɔn o la a ka d'an ye mɔgɔw ka kalan mɔgɔw ka fɛn n'u ɲini k'u ɲɛ dɔn bon an bɛ jamana yɛrɛ interpeller nin yɔrɔ ninnu na n'i ko yɛrɛya yɛrɛya bɛ bange ni fɛn ninnu de la mais yɛrɛya ka tila ka dulon tubabu fɛnw na a ma nɔgɔ dɛ an tulo bɛ min fɔ k'olu bolo sisan an bɛ fɛ k'o labato k'a fɔ ko ka ba don an yɛrɛ ka fɛnw na an ka jamana wala baarada bɛɛ lajɛlen la o tuma na u ko o baara min n'u y'o bila sen kan o kɔni kuma caman ye kosɛbɛ an bɛ fɛ a ka lawaleya baasi tɛ sɛgɛsi babi an bɛ hali bi Dawuda Jara fo an b'a fo k'a barikada ka sanga ni ninnu ɲɛfɔliw kɛlen ye an bɛ waati min na o de ye sunkalo ye Lala Kuyate di ye fɛn ye a dundala a ka di nka yɔrɔ fisɛfanciya dɔw bɛ sɔrɔ di la a dun diyalen i bɛ diya min sɔrɔ o kɔfɛ donc waati min n'an b'a la yɔrɔ di mɔgɔw bɛ se ka di k'o taama ɲɔgɔn ye sukaro kɔfɛ walima ni di bɛ se ka sukaro nɔrɔ bila an bolo ni waati in na komi an b'a ye sunkalo la sukaro kanulen don mais est-ce que di fana bɛ se ka na Lala Samayira nin ye thème belebeleba de ye min kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que fɔlɔ an bɛ taa kɔfɛ yanni bi ka se di de tun bɛ yen a tun b'an sukaro ko mago bɛ ɲa mais bi sukaro nana mɔgɔw ɲinɛna di kɔ wagati min na di tun bɛ yen a tun bɛ don an ka fɛn bɛɛ la an ka fɛn bɛɛ tun ye di ye hali ni tun bɛ taa furu taama la fɔlɔ n'i ma di dɔ kɛ ayiwa i ka nbala kɔnɔ ka taa i laban bɛ gbɛn ka segin Samayira bɛ sɔn ka kɛ dɔ kalama la sabu olu tun b'a a korolamaw ni a fɛnnama dɔw donc faso ni bulonda Ala ka tiɲɛ dɛmɛ donc di nafa ka bon kosɛbɛ surtout an bɛ nin waati belebele min na n'o ye sunkalo ye mɔgɔ min bɛ di dun sunkalo la
i bɛ nafa fila de sɔrɔ a fɔlɔ fɔlɔ e bɛ di dun i b'i ka a k'i ka lipton min na n'o bɛ timiya i b'o timiya sɔrɔ mais i bɛ fɛn min sɔrɔ n'o ka bon n'o bɛɛ o ye kɛnɛya de mɔgɔ o mɔgɔ tugura ji la nin waati la parce que nin ye waati de y'an bolo an kan ka waati min tɔnɔ bɔ non seulement an b'a tɔnɔ bɔ ka baraji sɔrɔ ka tila k'a tɔnɔ bɔ ka kɛnɛya sɔrɔ est ce que y'a faamuya donc an bɛ fɛ ka o yɔrɔnin de ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a faamuya k'a tɔnɔ bɔ ka baraji sɔrɔ o ye an bɛ farikolo jagabɔli minnu bɛ an bɛ tile kɔngɔ la an bɛ alabato minnu kɛ exercice minnu k'a kɔnɔ olu ye ka baraji ɲini mais sun yɛrɛ i b'i yɛrɛ fɛngɛli min kɛ privé ni dumuni ninnu na o bi farikolo fana lafiya a bɛ farikolo lafiya kosɛbɛ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen ni u farikolo b'u la i b'a ye sunkalo la u bɛ lafiya u bɛ fɛgɛya n'u bɛ taama f'u bɛ pan donc o bɛ sɔrɔ sun de fɛ sun ka ɲi kosɛbɛ adamaden ma madama ni kɛnɛya bɛ yen donc mais pour que ka kɛnɛya tɔ sabati o de ye an ka tugu produit naturels la i n'a fɔ di surtout suntigɛ waati ani sun don waati ni i mɔgɔ min tugura di la o la i bɛ a k'i ka sukaro remplacer parce que sukaro filɛ nin ye ale ye produit naturel de mais di ye produit sukaro ye produit artificiel de mais di ye produit naturel de donc mɔgɔ min bɛ di consommer i bɛ ka fura de ta parce que a fɔra ko di ye fura de o ye tiɲɛ o fɔra di tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ alakira kumana a kan ko an k'a dun ko fura de don an bɛɛ lajɛlen ma ayiwa donc yɔrɔ kɔni o tɛ tɛmɛ o kan donc surtout mɔgɔ min sera ko o k'i ka dumuni suntigɛ ani suguri la i bɛ lafiya mais i b'a kɛ cogo di an bɛ se k'an da de don o la dɔɔni walasa an balima minnu bɛ k'an lajɛ u ka se ka faamuya sɔrɔ ka nafa sɔrɔ ni a ye parce que k'a ta k'a dun ten o dɔrɔn tɛ se ka mɔgɔ jarakɛ n'o don i dalatɛla dɔɔni waati ko don waati tɔ tɛ bɛɛ bɔ voilà inchallah donc o la sisan ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka di dun suntigɛ wagati mɔgɔw bɛ dɔw bɛ ji kalaya kosɛbɛ an b'a ɲini u fɛ u kana ji kalamanba ta ka di k'a la u ka ji wɔlɔkɔ dɔɔni ka di k'a la o tiède cuillère ɲɛ fila ka se saba ma i yɛrɛ b'a dɔn hakɛ min b'i ka lipton i b'a ko la k'a min ji a wɔlɔkɔlenni o de bɛ fari o de ka ɲi mɔgɔ ma sun don wagati fana la même chose tant que n'i yɛrɛ bɛ nin kɛ a bɛ camanba gɛrɛsi ni fɛn ninnu a b'a bɛɛ yeli wa a b'i ka dumuni bayɛlɛmani a b'o sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya wa énergie min fana a b'o don farikolo la walasa i ka se ka galabu sɔrɔ ka fɛn camanba kɛ n'Ala sɔnna Lala Kuyate bamananw ko ten ko a dɔw la ni don min dugu jɛra o de bɛ kɛ an bɛ Dawuda Jara fo ka waleɲuman dɔn an bɛ sunkalo la kana to ka kuma janya maa bolo ayi a to Jarakɛ ka a sɛgɛnfɛ bɔ dɔɔni kunnafoni bala an tun b'a fɛ ka kɔni dɔ kɛ sisan ka sanga ni jɛmukan yɛrɛ tacogo ye kanubaw de bɛ a kanu o la an bi taa tɛna se ka kɛ don tɔw ta nka an nafuguri bɔ dabada la Lala Kuyate k'a to Dawuda Jara k'a sɛgɛnfɛ bɔ dɔɔni bawo an bɛ sunkalo la n'i ye a bila kuma na a tɛna se ka ŋɔnɔ ɲigin a ma nɔgɔ dɛ o la an bɛ o kunnafoni baara in ta ka o kunkun o kumabaw n'u k'o kɔrɔ dɔɔni ka sɔrɔ ka kuma di maa wele ma ka jɛ Kodi ayiwa Samayɛrɛ b'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan ko maa dɔ bɛ ni turu min a dɔw la n'i y'o tigɛ i na kɛ dɔnba la fili an b'a dɔn k'a fɔ jɛmukan in kɔnɔna na kunnafoni bala a ka di kanubagaw ye kosɛbɛ o siratigɛ fɛ min ye indépendant ye an b'ale ta ka taga Bamako ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ o sira in ni ale kɔni bɛ boli kosɛbɛ a yelen don k'a fɔ nin waati laban ninnu na ko kura min bɛ Banbaci tigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeune maaw u bɛɛ ka taa sira da maaw ɲɛ k'a fɔ ko maaw k'u ka sariyaw labato ni sira kofɔlen in kan Lala Kuyate kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka bɛn ni feere tile 24 tɛmɛnen ye min bɛ tali kɛ kari belebele 2 la Lala Kuyate o ko ni jan da olu ɲɛ dugula min bɛ Jalaka ani Marela olu ɲɔgɔn cɛ Segela o cercle kɔnɔna na o ni Kayi cɛ kilo 60 ani dɔɔni don Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ tumana min na o ko ni ye sira tigɛ kariba ninnu na maa dɔw ko ne filɛ ka poyi ka bɔ sira fan caman fɛ maramafɛn cɛjugu bɛ o bolo Lala Kuyate o naami min kɛ o ko ni ye yafuma b'a la o ɲɛdaw ko ni ma se ka buguna tigɛ o y'o kari ka don mobiliw kɔnɔ Lala Kuyate min kɔni fɔ ye Larawele o de
dabɔtɔ don ka se ka dɔ ka lajɛ y'a fɔ cogo min na o kun kɛn bɛ waati dɔw la ka yira k'a fɔ ko dɔw ka kɛ n'a sɔrɔ u b'a la ka u b'a la ka bato maaw fɛ madama Lala Kuyate an balakaw olu ka ijabu o don n'i ye a ta ka lajɛ tɛmɛma kɛ o kan mobilibaw kɔnɔna na an balakaw n'u cɛw Lala Kuyate olu fana ka se ka dannatigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ a ko hukumu kɔnɔna na u ko ni b'a la nin kɛwale in kɛ yafuma b'a la sira dɔw fɛ ba Maliba kɔnɔna na a ko ka tɛmɛ o fana kan maa wɛrɛ caman ye sɔnni sigi a kan ka yira k'a fɔ nin kɛwale in o bɛ nin kɛ kuma ni kuma ni o y'a dɔn k'a fɔ madama Wolomasiri tabaw o ma sɔrɔ yɔrɔ minnu na Lala Kuyate ni o ko ni ye fiɲɛbɔda sɔrɔ o bɛ poyi ka bɔ ni ka laban ka sira tigɛ maaw la a bɛ kɛ o fɛ sira min kan ka caya Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na o de ye Kayi ni Bamako cɛ ye ka fara o fana kan Bamako ani Jɛma cɛ Lala Kuyate ka fara o kan Kayi ani Njoroge Sali cɛ n'i y'a ye kuma ni kuma maa jugu ninnu ko ni u bɛ tali kɛ diinɛ faamucɛ jugu la u bɛ deli ka lamaga ninnu ta ni ka ɲɛsin o ma ko nka laban min bɔra ka kɛ o fɛ o kɛra kabini februyari tile 24 tɛmɛnen o tɛ kunun ayi ima bi ngonu kuna sini kama ya sungalo ina kana jatu kana contrôler a ta ka ɲɔgɔn to kuma dɔw la Lala Kuyate Basiri do ene mi zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ abula jara ale y'a fasiri e kwanti to indépendant kɔnɔ alisa an bɛ to teliya la ka taa samara la santo ani karante la awo samayira i b'a ye ka fɔ ni waati in fana na o ko wele kɔni dalen don barika da ka ko Bamaji tigilamaw k'u ka présence n'o o ye u ka mugumaya ka walew ko a bɛ ka signaler kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomiya marala Lala Kuyate a fɔra ko maramafɛtigi n'a ka di ye o maa caman maa ma se ka minnu kɔni sɔrɔ k'o bugun natigɛ Lala Kuyate ko olu kɔni yera ka bɛn ni tarata don februyari tile 24 san 2026 ye fanga so o dafɛ dugu la Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ ko kibaruya yira k'a fɔ maa kɔfɛlaw ninnu o bɔmɛ yɔrɔ min na o de ye Tomiya ye Tomiya n'i y'o ko fɔ o ye Mali jamana ani Burkina Faso olu dancɛw ye Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ o natɔ don kana janda sira min bɛ bɔ Bamako ka taa Mɔti ni o ye RN6 ye a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ o sira ni Mɔti San ani Bamako a bɛ o kala ɲɔgɔn na a ko Lala Kuyate sira don sira min bɛ boli kosɛbɛ ka sanga ni lamalamɔgɔw ye a ko maa ninnu kɔni de bɛ ka kunda yen kan Lala Kuyate walasa ka taa u ka janfajugu dɔw ni k'o boloda a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ maaw tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ laban ka janfa ninnu ta ka ɲɛsin tajidoni mobiliw ma minnu ni o bɛ to ni tajugu ko ni doni ka taa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ko Lala Kuyate o hukumu kelen kɔnɔna na a ko n'an bɔra fanga so a ko an bɛ taa Parandugu Lala Kuyate o ni yafuma b'a lajɛlen Karifuru cɛ kilomɛtiri 3 bɔɲɔgɔnko don a ko yen fana maa jugu dɔw fana yera yen hali bi maa minnu kɔni ma se ka bugun natigɛ nka maramafɛn tɔjugu fana yera o bolo Lala Kuyate nka siga kɛmɛ o la k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen o bɛ kɛ ɲɔgɔn kalama bawo a dɔw la o bɛ bɔ Tomiya yanfan de fɛ bawo o ye yɔrɔ min na ni o ka lamalamɔgɔw o bɛ kɛ ka caya o fɛ yen ko fasiri in kɛ kun ye min ye Abdoulaye Jara ka fɔ la o de ye jamana ɲɛmaaw ka se ka olu ladɔnniya Lala Kuyate o ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ walasa ka se ka taa bali maajugu ninnu na ka se ka lahara k'o kɛ lahara dugulenw ye ka sanga ni bɔnɛ banfula ni ka o talen k'o coro o kun na sani u ka se ka u ka janfaw sigi sen kan Abdoulaye Jara ale de y'a fasiri ka sanga ni indépendant a ka bi boli ye ayiwa Samayira an b'o de dugawu kɛ don o don ala ka finitigiw halisa ala k'u fanga se dugu ala k'olu dɛsɛ Samayira an bɛ soir de Bamako ta ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ o cogo la n'an ye soir de Bamako ta min bɛ tali kɛ gasoil ko gɛlɛya a bɛ n'a fɔ ale bɛ kelen-kelenninw bɛ ka ye Bamako faba kɔnɔna na tuguni Lala Kuyate e ka nin kɔrɔfɔ nin bɛ maa jatigɛ ayi a ko nanzarakan na retour de la pénurie de gasoil dans la capitale malienne ko ɲininkali tɔmi bɛ a la ko yɔrɔ k'o don wa ko o tɛ wa Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko ni tile 2 ninnu kɔnɔna na e b'a ye k'a fɔ taji ta dɔ la Lala Kuyate e bɛ to ka mobilibaw kɔni jɔlen ye a dɔw la n'i ye o ɲininka o b'a fɔ ko olu b'a la ka gasoil ni k'o ɲini a ko o b'a la ka kɛ min kɛ Lala Kuyate siran a b'a la ka na maa caman dusukun na ko nka kibaruya duman ye min ye ka u ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate tajiko gɛlɛya tɛna jamana in kɔnɔ bilen kuma tɛ gasoil ko ma a ko baw k'a daminɛ februyari tile 9 ka taa bila tile 15 la a ko jamana ɲɛmaaw min bɛ tali kɛ yafuma bala taji caman na a ko Lala Kuyate o ye o donni kana faso Mali kɔnɔ a ko plus de 28 millions de litres de carburant ont été importés au Mali a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka sanga ni citerne 622 bɔɲɔgɔnko olu donnen ye k'o kunsi ye faso Mali ma a ko Lala Kuyate februyari kalo a dɔgɔkun gale a ko n'i ye a ta k'a lajɛ taji hakɛ min kɔni tun bɛ jamana kɔnɔ n'a ka di ye a bɛ taa 39 millions de litres
o bonyangula akoni atalage ninu ye korofo ye munu be mawu jigi sigi ka jira ka fo gazole ko geleya o tena mali kono essence ko geleya kuma tena mali kono kon kalela ko yate abisika ke ko labe ani o chogaye do sika tigala ni ata kalage no watla bayna madama ni aye ba fo mobili ba do ko ni bala ka jo dala ko yate anga tajita isa so ko nana ko o bala ka gazole no ko nyini ako kibara duma mi ko kura mi betale ke fe ko klem wa alina ne temena ankoro ako dala ko yate wala sa alibi kasika jama ko do ne ka hawa klisi ako jamana nyama oyo okongo fa ko tubu ako citerne chama ako un convoi de camions citernes est arrivé le 24 février 2026 pour garantir l'approvisionnement durant le mois du Ramadan. Aiwa utifiriwe kile mwana ne ankora wa uti kuna shine wa akositeni chama dona faso mali kono wala sa kasika na maodeme ukala mgala magatani segi obuna kunga madama amekalo bamina dala kweteni amesiga oke kasura amakeni gelayi ako kibaria kilendo ko je moye kafota jiko geleya ko uti faso mali kona na fasiri ke ba ale kafola ko jamana nyama ya ira kafo ferene da wulu ko sigi mesenga wala sa kasika odingunu ko geleya wulika bo jamana donka la ya jara ale da ya fasila la kweti Samaira tumeninga albi amido ke sataji ko gelai ala kana singa sama tugun okuma mito fardu be mako kono kasika kuna funinda tugun amma kunche noyi dala ku yata meta kai ba jabate donda kele ani boda kele medele kafu ya ako dala ku yata na manya kafo yafma bala no watina ako adola nyo fambalia ubala kaye ekola karamoko ka la fasale kulu sinemu ani yafma bala ye marabulo nyama oni nyonche ako hodo kumu konana mi metale ke sinemu na oye ayira ka fo 120 heures de grève la ko yete ko a olu koni oye o la somne gafe ko yabla un prévu de grève de 120 heures donc allant du lundi 2 mars au vendredi 6 mars 2026 ako abida mine marskalo klefla kata black marskalo kle woro na to samba fla anim wonu woro ako ni atalage adola kibara juge miye ako o grève ni nyera obeseka amona boku avec possibilité de reconduction ako ni ataka lage ako mune kemeso wabu okani barabla ni ka ajuada ako la ko yete kunchama be ala ako oye ayira ka fo ulu ka baro bekeni ishare munuye oko ulu koni ako la violation flagrante des textes régissant le secteur de l'éducation à Kai. Dala ko yati ako barabe keni shari'a munu ye kay kalango buna kunka ako ulu matarafa balado kay marabulu konana ako des atteintes à la liberté syndicale ako la fasale kulu ma ulu ka barake choyaw ako abena fo dankera ulula ainsi que des menaces et intimidations directes envers les responsables syndicaux ako barabalu tale kanyeshi la fasale kulu nyama domo kalango buna kunka ako ofana be ula ainsi passant des paroles aux actes, la coordination locale annonce une paralysie totale de l'ensemble des établissements scolaires couvrant tous les caps de la circonscription de l'académie d'enseignement de Kai. Ako hukumu konana ka fo kurofo damate ona alawaliya kasangani yaf mabala eri keme animwo ubarabla ako okona udogoda mimbebe de marskalo klefla katabla akle worola isamba fla animwo woro kai yaf mabala uka kalanso chama konana académie d'enseignement Kai konana dala kuyati ako fasiri anya asalo ka bomi ngona ode so magoyi yusufu kunate kunate muri ali de ya fasiri aiwa samaira anu do kala ka jisuma go amina ya rabbi note eni wati na kalambla o ti kalandu arranger cheno dala kuyati obato anga seka na alibianga mawelema o erito ko mancha nga dala kunate nyukile ndefo ako niye ataka lage donc on y a ko di besiga suko di yere besiga sukoro remplacer wa fani ma famdi do de o question posée ok Dawda Jara ibsika jabi dmenda ale tigima albi ami anana bogo foko wa ida ka foko baro o intéressé le do o fana yi ayo ala tan bay o ya nafa bay di yere sukorodi na o di sukorodi sukoro be bara o barake di farkolo la di bi se ko belajede di yere wala nga fugo di yere sabela ndak mina so c'est di ko non fana ka chance di ko non ta ni wati na o sanola ko lu chana pena chama la ame me yini
k'u ka baara ɲuman kɛ walasa mɔgɔw ka di yɛrɛ sɔrɔ a b'a fɔ an ka balimakɛ ye ou an balimamuso min ye ɲininkali kɛ voilà kololaka de don diplôme ka d'olu ye olu yɛrɛ dɔnnen don ni fɛn caman ye hali n'an b'an da don o bɛɛ lajɛlen donc ko di kɔni ye sukaro de ye donc sukaro bɛ baara fɛn fɛn kɛ ko di bɛ se ka o kɛ ni Ala ka jɛ ye voilà yani kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw ka di Dawuda ma teliyala an bɛ se ka di ɲuman ani di kolon danfara dɔn cogo di Dawuda ko astuce fitinin d'a ma quoi parce que di ko in kuma ka ca sisan baasi t'a la alhamdulilayi bon i b'a dɔn i ka nin diyara n ye mais tiɲɛ yɛrɛ la waati ka dɔgɔ waati ka dɔgɔ kojugu mais a donna nataw la an bɛna kɛ mais an bɛ astuce kelen min di aw ma min ka teli n y'a di yan ka tɛmɛ n bɛ segin k'a di bari sabu don mun an b'o di a o kɛli ka nɔgɔ wa terre en terre fana don dɔw ninnu complication bɛ se ka don o la mais n bɛ se ka nin di u b'a kɛ joona joona o ye jumɛn ye ni di bɛ mɔgɔ min bolo bari sabu ni di ye ne bolo ni i bɛ dɔɔnin yɛlɛma cuillère kɔnɔ ou bien fɛn dɔ kɔnɔ min bɛ se ka sigi tasuma kan i b'a wuli jusqu'à 100 degrés i b'o sigi kɛrɛfɛ i ma min yɛlɛma i ma min jeni i b'u fila da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ u bɛɛ ɲɛ ye kelen ye a ɲɛ tɛ falen awɔ mais n'i y'a sɔrɔ a ɲɛ falenna dɔrɔn o kɔrɔ ye ko ayiwa maa wɛrɛw donna ko in na min voilà donc hali n'an m'u ta o tɔgɔ ma o y'a sɔrɔ u bɛ ko in na quoi voilà donc o kɔni o ye telimani sinon test caman de bɛ yen an bɛ se ka minnu ɲɛfɔ mɔgɔw ye min waati kurunnen don an bɛ se ka dan ne ma maa minnu ka baara ye di bɔ ye u b'a fɛ ka Dawuda Jara lasɔrɔ i ka nɛgɛjuru sira o fɔ maa dama o na se ka Dawuda wele ka se ka kibaruyaw tɔ lase awɔ ok mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Dawuda Jara lasɔrɔ u bɛ se ka n wele 79 30 95 59 se ka kan ta 79 79 30 30 95 59 59 o do wa Malitel fana bɛ yen kana jigin dɛ sugu 65 94 26 27 jati kana jigin dɛ ko sugu a fɔ to ɲɛna wa dada ni b'a fili o kuma la ka sɛbɛn 79 30 95 c'est sur le commande ça va ne va lege si ana ko fo kucha kuma u Dawuda ma ana foli ga labanw kɛ ka se ka wele kan kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma waati sera an ka bi taa ok waati sera an bɛ an filɛlibagaw fo toujours ani an lamɛnibagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu ni y'u ka nin waati ni consacré ka sigi k'a lamɛn dan tɛ o la sabu ni y'a min ɲɔgɔnna kuma kɛla tɛ lamɛnbaga de b'i la voilà donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka sɛgɛ a kan nin waati in na u ka di kɛ u taalan ye walasa kɛnɛya bɛ se ka sabati sunkalo waati kɔnɔna la parce que n'i ye di dun nin waati la fo ka taa sunkalo ban sunkalo kɔni bɛ ban k'a sɔrɔ e yɔrɔ ma janyara ka bɔ bana camanba de la donc an b'o de ɲini mɔgɔw bolo parce que an tɛ bana di bɛ bana bɛɛ de furakɛ n'i y'a ta ka ɲa ni Ala sɔnna a ma i jɔrɔlen b'i ka bana minnu na farikolo kɔnɔna bana fɛn o fɛn na i b'a ye i bɛna yɔrɔ ma janya ka bɔ a bɛɛ lajɛlen na yanni ka taa sunkalo ban an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛn an ɲɔgɔnna caman amina ya rabi Dawuda sɛgɛsi babi bisimila ayiwa Samaira i y'a fɔ cogo min na waati sera nka ko mobili mana fa cogo k'an mun fo o place ni min sɔrɔ ka foli di kanubagaw ma ka foli di an ka don ma weleli yɛrɛ ma ni o ye Dawuda Jara ye k'a fɔ a ye laseli minnu kɛ nafa sɔrɔlu la k'a fɔ ko kuma janya tɛ mais kuma nafama hali n'o kelen fɔra hakili la o bɛ wasabɔ kanubagaw ye faamuya sɔrɔ a la an b'a fo la k'a barikada k'a fɔ n'Ala sɔnna a ma don n'a nataw la an da bɛna se di nafa wɛrɛw ma k'o lase kanubagaw ma o siratigɛ fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tun bɛ jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na k'a fɔ an sera ka nin de fara ɲɔgɔn kan nin dɔgɔkun kɔnɔ jɛmukan na ka na u da o tulo kan n'Ala ma basi ka na dɔgɔkun wɛrɛ olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan nin waati kelen in na nka sani an ka bɔ jɛmukan kɔnɔ ne tun b'a fɛ ka Dawuda ɲininka n kelen n'a kelen an ka to maa kow mɛn yɔrɔ n'i ye di dun sun tɛ digi la wa bon i y'a mɛn wa ayi ne ma n bɛ se ka min fɔ a ɲɛna n'i ye di dun sugiri dun na a kɔni bɛ jimi nɔgɔ sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya ka bɔ i kan
voilà donc jibi nɔgɔ ba min bɛ yen n'o bi e tɔw sɛgɛn e bɛ yɔrɔma janya ka b'o la voilà donc i ka dumuni kɛlen kɔ mais m'a fɔ ko n'i taara boli la dɛ n'i bila boli la parce que ne kɔni ta ye ka fɛn sɔrɔ fɛn min kɔni bɛ se ka to ne y'o dun ne ka tile bɛ kɛ giri la kɔngɔ tɛ na minɛ mɔgɔ kana muso sun dabɔra i ka tɔɔrɔ dɔɔnin ni tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ sun kɔnɔ o kɔrɔ ye ko dɔ b'a jɛ dɔn nka mɛ ka minɔgɔ kɔni dɔgɔya kan di jɔyɔrɔ ka b'o la ayi cɛ min ye ɲininkali kɛ min ye ɲininkali de b'a dɔn kulɔlaka de don ale ka su sugu jumɛn man di sisan i bɛ ɔlɔdi de bɛ yen se b'a sɔrɔ a ɲɛ tɛ dɔ la bilen olu bɛ don selilaka in ɲɛgɛn kɔnɔ Ismaël Kulubali ale de ɲɛma fɔ kosɛbɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ u b'a yira k'a fɔ jamukan a nafama ma don u b'a yira k'a fɔ u bɛ ya kuma bɛɛ u ma don jamukan na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ ɲuman dɔn Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na maa wele Dawuda Jara don promoteur de la miellerie di Sanoma ni maa min mako b'a la nɛgɛjuru sira min dira o de ye Dawuda ka numéro ye n'i ye o kɔngɔ kuma o kuma kibaruya min ma ko i m'a ji fɛn o fɛn na a n'a o lase e yɛrɛ ma a k'e bilasira ji yɛrɛ bunakun kan i n'a fɔ nɛgɛjuru sira an ka technicien b'a la k'a bila cogo min na o de ye Dawuda Jara ka numéro ye Lala Kuyate k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko i Kuyate bi ye alamisa ye bi bɛ dan sigi dɔgɔkun jɛmukan fana na an bɛ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn dɔgɔkun kɔnɔ baara a ɲɛna o hukumu kɔnɔ na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn ni nin dɔgɔkun ye Lala Kuyate o ye nin de ye ni ala ma baasi kɛ jɛmukan in sigi bɛ k'a kan bi ni su janfana dɔɔnin nka dɔgɔkun wɛrɛ ni ala y'o fara ne ni e si kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka jɛmukan kɔrɔ dɔ k'o dangana ola m'a fɔ hali bi ala ka dɔgɔkun tɔ fo hɛrɛ la ala k'a tɔ fo hɛrɛ la ala k'a hɛrɛ caya ala ka sunkalo tɛmɛ hɔrɔn na ala ka musakaw nɔgɔya ko nin dɛ ayiwa baasi o de b'a tɔ dafa e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko da te Zara tew ka te de ye a bɛ san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ye ala